صارما وصل الغواني وتسل ذكر الأغاني وارمي في البيت لساني وصل مكتومة الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. أمي الله فوبيك الله سبحانه وتعالى ولما دو كبركة bi ani anga belebele be ɲɔgɔn fɛ an anga kuduwa be ɲɔgɔn fɛ ni o de Alhaji Sheikh Amadu Siribe Bango Amadu Shugonga ani malenfiya tana mundugula farada sabu ɲuman ana ale de be ɲɔgɔn bolo bi shuna ayiwa an nana bi kana a interview ka ɲininka an y'a ye o dongo tijaniya ɲɛmɔgɔ minnu ni o bɛ nin jamana in kɔnɔ n'o ye Mali ye n'o ye tijaniya ɲɛmɔgɔbaw ye conférence belebele kun bɛ u bolo CCB la o kuna Sheikh Amadu an y'a ye k'a fɔ ko in yɛrɛ ɲɛmɔgɔya o belebele dɔ kun bɛ i bolo o kuna an nana bi ka wuli ka ne ɲininka lajɛ in a yɛrɛ kun sigi kun a kun bɛ mun de kan lajɛ in a kun sinsinlen don mun de kan i ka diɲɛmɔgɔ ani bonya ni karama jumɛn o sɔrɔla lajɛ in kɛnɛ kan n'Ala sɔnna an nana ka i ɲininka o la i ka an kunnafoli o la. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد ابن عبد الله كرام الكاتبين وإمام المرسلين صلوات لله إلى المبعوثين رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أمبادو شكو أمادو دو بانغو أمادو شكو غاني مالفياتنا يني نغا فيمنا أجراني Torika tijaniya nyema bau ka faranga kalane beka no ye shegene kalandew ka fara Ibrahim Yashika kalandew yaro karamogo hakaja dili hakaja tijaniya torika be yoro ananga shushu ambe ye nyanzoro CCD kono Bamako akera bunya bay kumi nguma la dron kadala ka fode ko islamiya ye kilini Islam authentique, Islam tolérant. Silameya korole ana nyuma mani mabinya sigila silameya mino andu yenyu ansoro ka jira tolika tijaniya join dado matado de matado di matate ekumi wolo ka sora kaso iba mene malade ما جمع دادو شومر تجاني مرادي الله عليه أدل مفاسي على كان نيمة ب على كرا أني سلام فري ب وتمانا شومر تجاني مفلة كاجرا وردلي جرا مامي منو ودي تادو شومر تجانا كاودو ويا سورة مامنو ملو على كرا دو وعلى كرا مودي دي عليه رأي وتمانا عليه دي تادو kajira ko tay wurdi watiyani ya wurdi tilama to ambe bolude wa bengero ka songero ma wandara nyanye ninga katla kadala mamu ye nyanzoro ali tamashani la kasi shomar tijani ma kayira ambe fakele bakele waniye khalifa were yoro Ibrahim Yashika khalifa niyo ye ya sisa au kake kome aka khalifa Sheikh Amadu Sigilefi Now ye awa shagara Ahmad Mawla ka khalifa ye sisa au ka ke ko mi Sheikh Amadu de fleni ye fana ni mami maninge ni ye nyaro karamugo ka khalifa ye yoro ake ko mi Sheikh Amadu fana yele fle ni ye dilikaw ka khalifa ye ake ko mi Sheikh Amadu fle ni ye tallakaw ele shomar tali ni ya bonaw ka khalifa ye ni yo ye yoro ake ko mi Sheikh Amadu fana fleni donc il faut au ka ke misal la otumana andara nyanye ambena minga wani ne kuno ka ko tijaniya bunya be soronna wakakla ka jira wazifa kali o ye wajibi ble torika kala ne bedala ni yo ke wala julama besa ka ala barkada wa bokiratan wa asila sogomo ni wulada o ye wajibi ble di ambe kira bingo ala kira sallallahu alaihi wasallam ngale ala barkada de ale me ala subhanahu wa ta'ala fo kle ko na shebi wulo vladi wulo jo julikaro ala ka jo kle ko ye julike otuma ndara nyogo nyina
a bonya warala harma de min kuma ka salifa conference bana ka soro adama de jurula atome ko mi konongisa ube ka do mo be ka do jo were nanu do oni mo goto be Allah kerata ok anye ko ndamine 11h30 kata ko ngunje fo 14h30 mais abela mo kera do nanu jo seka o masigi rosoro bele conference bana oui tiens kerata sigatena wa torika e kelenyadi wa bende do shigana ahmadan bawlaw ye minge no dugukolo sanveya no nyo nyana ke amago be basi mina ambaso abisoro nyaro karamo ye minge ya na yake ame basi soro sigatala ashek ibrahim yash uye minge dugukolo inga na yake ame basi soro ananga kalifau chama ye nyonzoro no e drame pme haidara jume ngodo uye anga torika tijani ya haidara lakau ulu fana kume kele nyaro atogadi Imam Zakiu denge no Shego Brahma Kulubali fana o fana kume anga flaw kume doni ba kangara ne kume utumana an bena minga torika la wanindo wani mi anbo ni mi anbo dina tabulo bela mi me ni islameya nyuma do mani mabinya sigila benya bena atiti meninga anmulo fiyo wa torika yere tasira yere di torika tijaniya la ilaha illallah nabi bulo iwale julama di besa wa tabulo minga suru alijina la wa udo wa unya do wa naro la wa unza au misauka wa naro fanala kuma na andara nyanye ndela nende kunye nyoganye kuwi ala ka mali suma ka dugo ke mali ani mali dafe jamana anya nyoganye ndela awo alhamdulillahi rabbil alamin shogamadu banwa amadu shugonga ani malifiyatana ambi foki barakada mais aga ni nyonye belebele nkonona na tangorobaw chama me kenenka shogamadu ere kunye evite belebele kenenka o amba faka nyiningale minke sisa okuna auka ni nyonye ni no etijani aka ni nyonye banye yalma abiseka kolusuma jume se jamana ma abiseka farsuma jume se jamana ma abiseka demen jume se jamana ma o kera kaba ne ledu jiledo malima mami mi ledu deep ma be Shego Amadu te aledo mali bi sumaw ko sebe mali bi suma kana siga ka ko mali bi ke ajugu sakoyi ana ndafe jamana mogo be kuma la wambe ledu kele ambe dugaw la wa dugaw meneledu Shego Amadu ne kalika du sigatala nazara tisana mungama ele dame femina jamfani bingani du me au na memina anga kolokoro na anga dame ananga horonya ani anga ladriya ani ala anakira ne madala ni se ga ni me kosa gude ti se ga be kosa go no te sej me mawni me ni e ina unta kele flani bi fambe bolo bi ta turu i toti down dala ka fo de ko ante foi ko jode ban fe wa jotigi tay sedi wallahi ni chen kuma Shego Amadu ne dugaw ke wa do torika tijaniya nyema babe dugaw ke ala ka mali suma mali be suma ko sebe awo aywa alhamdulillahi rabbil alamin Shego Amadu bi fola yingal flana min be ka tukunina anya ye kalo temelena Shego Amadu tijani modew yere uye ikanu ni jonjo belebele no ye Shego Amadu tijani bona directu we no ye Khalifa Zubairu yere mi me golo sanfɛ Shego Amadu tijani ka golo sanfɛ bi fasi okuna ayi kanu ni jonjo belebele okuna folika ani cika jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an karamɔgɔlakaw ma n'o ye Shego Amadu tijani modew ye o foli ti ban alla mɔgɔw lamaga halan jigla kɔnɔ andale bi foli kɛ andale be dugaw kɛ ka Shego Amadu tijani kanu yira anga gla ba yira kungorodona bi Shego Amadu tijani kanu yira andale grifini mi me halan zanfɛ o bi Shego Amadu tijani kanu yira an be bo min kɔnɔ so bliw be ka kanu yira Shego Amadu tijani o ba kanu yira an be sunɔgɔ kan min bɔ gorondo kan min be anw na o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah Shego Amadu tijani kanu de bi ka yira andale o bɛɛ la o kuma Zubairu yo wale min kɛ Shego Amadu ye a kanu b'an na kɔnɔ fo ka se laharamo anw moyile kɔ wa minnu min n'an kɔ olu b'a kanu fɔ ila yawmi dini minnu min da o kan u b'a kanu fɔ ila yawmi dini fo ka taa se yawmi ni wagati tiɲɛ siga tɛ n na baharu anw dalen don a la torika bina anw se alijinɛ de ma wa an dalen bɛ o la wa an ti waati wɛrɛ dɔn k'a fɔ an ti taabolo dɔn k'a fɔ de k'an bi da la ka tɛmɛ torika kan an to mɔ nɛgɛw la dɛ bari anw ye min kala nin don wa an d'ama la wa taabolo tɔ bɛ tigi d'ama la k'a b'ale se alijinɛ ma wa a y'a jija a fɛ koyi
aya jija ta fere mais an woni na me mina wani ndo fa wani ne man se aljina mu ala ka ndo aljina ala ka mali suma ala ka afriki suma ala na ala kira buya sallallahu alaihi wasallam wala alhamdulillah rabbil alamin ne kunye ani Cheikh Amadou e nyongo febi wala yere se ka duwo ke bango Amadou shugonga ani malefiya tana nala sona ne kunye nyingali anana a interview buga eron ba mi no kera conférence ba mi gara CCB la samedi do o kuna angu nana kana nyingali de ke Cheikh Amadou la wala bonyani karama mi no lu sorola kenaka ayi dado olu bela yelina saka wala ani duwo munu ni olu kera ma ba munu no kumbe ka fara Cheikh Amadou reka o kuna dado ola sisa ka o bela yele wala ni ala sona ma me duwo de ke Shijan ani kenani lafiya alaka o de Cheikh Amadou ma alaka me ankoro ya rabbi Khalifa munu ani mugadamu munu me kenenka ani sheko munu me kenenka ame dugo ke bela jele ni nyogona chama alaka jira ana ni nyogona chama alaka jira ana torika alaka tanyefe torika alaka tanyefe ya rabbi aljine ko adabara min kama ani nafa je kono amadel alafa ya rabbi alaka di bela jele ma alaka ji torika de bela jele ma alaka ambe kelema alako kala kira ko son alaka nga jamana suma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah صارما وصل الغواني وتزل ذكر الأغاني وارمي في البيت لساني وصل مكتوب